qui voulait donc on soit anniversaire calcula. Gâteau quoi? Ah, et forne quoi? Voilà, ma foi. Ok. Ton aïe là, tu vas même passer. Ah. Bonne soirée. Bonne soirée. Nero boresi yo la mtifu prosoti. Ah, ne ko tra dum ngaro na sala ka fe no ba. Ala ga dembo. Ah. Ina na tan. Ala du bo. Tom so claro me fancy join. Fini ko ni ayimini. Nga fini ani jogo kelete. Bon me do ok. Ki ko ci mo jugu torono. Ki ko ci rela. Me do ok. Ka ko nyima singo nyima. Ala ko ki ko ci rela. Ki ci ira ba ko torono. Musa do ki oyoy me do mo tare ko je falo ni babo e be dabal la do ngap no wele kala je nya traverso. Oui, allô? Ouais, Blue. Ça va? Tu veux ça? Ok, je vais ça. Ça va? Ça va. Et en fait, bon, je fait 4 ans d'on dit à mon me bâcher. Ah, ok, merci. Bon, tu vois, qu'est-ce qui va donc? La vie est belle quand on voit des belles choses. Et d'une dit il faut voir nana. Aïe, on te dit bon, moi du moins fort. Mais on dit très kind. Il tout fait moi oui ni na quoi. Nous drone fort. Et ça et bon, et puis quatre là ou bien boyan. Ne bien non.
Ibu ya, udah gimana? Of Karen. Kok felena? Hah? Aku tuh, ish. Hah? Papa, oke. Donc an b'a kɛ cogo min na, wa a ka di n ye komi temps bɛrɛ t'i bolo kɔni n t'i fɛ k'i ka temps tuer. A ka di n ye n'a sɔrɔla n b'a ɲini i fɛ, n'a sɔrɔla i bɛ se k'i ka numéro di yan, n'a tɛ kɛ i ma baasi ye komi temps t'i bolo. Ne ka numéro tɛ sɔrɔ. N kɔrɔmuso kana kɛ ten sa, han? E kana kɛ ten bani. E yɛrɛ muso sugu man ka ban k'a fɔ k'i b'i ka numéro di mɔgɔ ma, a ma ɲi. E kan k'i ka numéro sɛbɛn i den de kan k'a nɔrɔ i kɔ la. Cɛw mana ye dɔrɔn a ma se an ka kuma bila an bɛ numéro ta. E k'a lajɛ bani. Ne fa, i ni cɛ caman i ka kumaw la. Ne ka numéro tɛ sɔrɔ. Allah sa bon an ka kɛ cogo min na. Hali n'a kɛra ko 4 dɔrɔn n yɛrɛ b'a tɔ dafa 4 dɔrɔn di yan n b'a tɔ dafa. N m'a fɔ n ka numéro tɛ sɔrɔ, i bɛ mun de kɔ? I know. Che. Non, e se ka to yen. L'eau. Ouais. C'est pour vous jouer. Voilà. On va acheter. Poxa, vegan. Eh, tiens, grave ça. Não, esse não, essa sim. Sabe, tô olhando. Eh, tiens, t'es tout là. Atividade. Là, tiens, grave ça. C'est faux, quoi, tiens, ça. Tu dis qu'il y a une ronde à bébé. Eh, voilà. Tiens, mood. Eh, tiens, voilà, man. Comme une don, on pourrait avoir le vrai mot. Ah, là. Tiens, ils ont mis resté là. C'est ma mère, comme on a gagné le tour. Tu me verras là, tiens, Michel est moitié du monde. Tiens, faut aller se dire, on va chez voilà. Pour aller faire la ville là, et il y a une caille de yola. Eh, tiens, on va jouer. Nous les cailles à bron. Tiens, ils sont bébés tâtés. Pour depuis un fitting. Papa ni mama dora ira na iwolgo na ma iwolgo foi de man abenya na la sono inshallah abenya cheme wa one la che na era tika lafiya sara de odi ci modo chene jarablen pari do den do no mind tika sigin tika jo wallahi che esa vez será biga do jarabi kono la Eche ngache uti ɲɔgɔn cɛ sa ouais ne kɔni b'a dɔn jarabi ni kalan ka f'u bɛ taa ɲɔgɔn ni ma da la dɛ o mana kɛ cogo cogo a to an ka jateminɛ ban waati n'olu fɛnɛ ma ɲɛnabɔ est-ce que ne bɛ se ka école kɛ cɛ ti jɔ an ka t'i sigi ouais bon teko in ka ɲi est-ce que an tɛ taa mɔgɔw fɛ yen non kuma ye cɛ i bɛ la kabiri don ka cɛ an bɔra ekɔli la ne ni mo ma ɲɔgɔn fɔlɔ parce que cɛ hadamadenya fɛnɛ bɛ mɔgɔw la dɛ waati caman yɛrɛ a bɛ wuli k'an yɔrɔ ɲini non mo ye ka jɔ jumɛn ba a ka kan n'a famana an kan ka wuli k'a yɛrɛ yɔrɔ ɲini non o cɛ parce que courage bɛ n la wallahi ne yɛrɛ de filɛ courage tɛ teri la kuma baw bɛ na ne nɔfɛ mais an ka taa sa an ka taa malangolo de ye sa an ka san pani kɛ quoi an ka taa waati n bɛ fɛn dɔ ta so kɔnɔ ka na o de ya non cɛ ani mɔgɔ kɔni fo an ka baro duman ba de kɛ bi bi kɔni tellement que an ka faamali don ka cɛ waati an ka san pani kɛ quoi
hakili b'a la n denmuso ka furuko tɛ yan a hakili b'a la awɔ an bɛ k'a dɔ kɔnɔ a sera ka ban o yɔrɔ a tɔ man jan bilen o ka examen yɛrɛ bɛ ka ba yɛrɛ n'an m'a lajɛ de mɔgɔ wɛrɛ b'a kɔ dɛ a cɛ taara dugu la n'an m'a lajɛ de an b'a fɛ ka ko teliya de yanni o tigi ka na d'accord n y'a faamu mɛ n kɔni ma fɔ a ka teliya dɛ a y'a faamu ne balimakɛ de ye donc an t'a fɛ ka wɛrɛ ka don a kɔ kɔrɔ an bɛɛ Mo ko bɛ cogo ye cɛ yɛrɛ ne yɛrɛ siranna o ne balila dɔrɔn k'i bolo sanfɛ ne yɛrɛ o ma i ni jɔn bɛ siɲɛ t'a la non ni mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn na walayi ne yɛrɛ tun siranna walayi aw yɛrɛ barila ka cu ne kan tan cogoya la cɛ ne y'i wele o ne y'i wele i ka telefɔni sonné fɔ répondeur a ma ta ma hali sisan an nana da kɔngɔ ka da kɔngɔ da tigɛ i tɛ ka kuma mun bɛ yen ne b'a dɔn e t'a kalama mɛ bolo bɛ dɔɔnin dɔn a la Mo dɔ ye i tun bɛ i ka sugo kuma fɔ halisa i b'o de la halisa o sogo kelen de don kabini ne ka dɔgɔ ne bɛ ka nin sogo in kɛ ne delila ka dɔ lakali bulo ye aw nana ne sɔrɔ o de la o la aw ye ne wele appel la ka dɛsɛ ne ma se ka bɔ a kalama non bulo vraiment nin ma nɔgɔn nin dun an tɛ se mɔgɔkɔrɔbaw ma min b'i sogo mɔgɔkɔrɔba dɔw bɛ yen mun b'i sogo kɔrɔ dɔn walasa u bɛ se ka dɔ fɔ an ye cogo min an bɛ min faamuya sinon ka to tan tɔ nin ma ɲi dɛ ne dalen b'a la nin sogo in nin bɛna kɛ tiɲɛ de ye kabini ne ka dɔgɔ nin sogo in bɛ ka na ne la ne ka ɲɛnamaya kɔnɔna na a ma se an ka taa sogo lakalaw fɛ yen Mo i hakili latigɛ i bɛ ka sogo in fɔ cogoya min na kɔni ni ala sɔnna a bɛ kɛ hɛrɛ ye an bɛ dugawu de kɛ ni ala b'a kɛ hɛrɛ ye ala ka kɔn ka a hɛrɛ a latigɛ an bɛɛ lajɛlen amina yarabi a bɛ cogo di
Ne de mun b'i la k'i sigi k'i suma ta ni ma kɛnɛ ta ta ka taa ne ye dɔgɔtɔrɔso la n'a kɛnɛ foyi tɛ na tiɲɛ yɛrɛ don ne ni balimakɛ bɔra sa ka kuma an bɛ nin di cɛ ma ye i k'i kɔlɔsi i yɛrɛ la kosɛbɛ n'olu bɔra ka kuma an y'a yira k'a fɔ i ka kalan a tɔ man jan i sera furu ye n b'a fɛ k'i yɛrɛ minɛ i ko muso furulen muso cɛtigi k'a bil'i kɔnɔ ka wuli furulen don cɛ dɔ ma o kɔni ma wagati fɔ fɔlɔ o de kun don Ouais, Mo. cɛ cɛ an tagamara cɛ cɛ o ma i ka moto dun cɛ moto bɛ so ale mun ma na moto na esansi de t'a kɔnɔ ma i b'a minɔgɔba yɛrɛ de bɛ ne la esansi t'a kɔnɔna na cɛ i fana cɛ e ye waritigi den tɔ cɛ e ka moto esansi bɛ se ka ban cogo di cɛ ko papa solila ka bɔ de a cɛ solila ka bɔ de wa i b'a ko bɛna wariko fɔ dɔrɔn ka cɛ n ye ɲɛ ko dɔrɔn i b'a dɔn ne tɛ kɔn ka wuli ne wulila ka sɔrɔ papa bɔra e fana ne walan tɛ e tɛ sɔn ka wuli joona cɛ cɛ famaden ni fana ko cɛ bɛna kɔn ka wuli daminɛ sisan cɛ o sɔn ka fisa ko la dɛ cɛ bagansi yɛrɛ kan ka cɛ kunse kan ka bila tɛmɛ cɛ a kun ka di ne ka se ka taa yɔrɔnin dɔ la cɛ cɛ bo don an yɛrɛ tun bɛ vacances ko la ekɔliso la nka cɛ a bɛ ɲa sa mɛ e na taa yɔrɔ jumɛn na a kun ka di ne ye ka se ka taa village dɔ de la cɛ ka se ka taa n ka vacances kɛ cɛ parce que o ka ɲi mɔgɔ hakili ma kojugu est ce que i b'a dɔn ni ka to duguba kɔnɔna na dɔrɔn i tɛ to ka taa bɔ village min na i tɛ bɔ ko caman kalama quoi non o fana ye tiɲɛ a bɛ espérance caman a ka ɲi a ye mɔgɔ ka kalama quoi walayi ma e dun n ka cɛ Cɛ ne bɛna taa tile fila kɛ an ka village la ne mɔkɛ ɲɛna fili ma ne ka cɛ non e mɔkɛ in kɔni ne ni mɔkɛ tɛ yen don o don est ce que ne bɛna se ka adamadenya kɛ a kuma ko t'a bɛ mɔgɔ kuma na cɛ ne ko n bɛ taa village la yɔrɔ papa tɛ sɔn o ko village la taga ninnu man di papa ye ma ale ko ne bɛna taa n ka vacances kɛ Amérique ou bien France ko ne ka ɲɛ ne ta olu la ne fɛnɛ ko Amérique non o ka ɲi kojugu i m'a ye aw bɛɛ bɛna taa village la ka ne cɛ an tɛ tila ka fɛn dɔ jateminɛ ne bɛ fɛ an ka fɛn dɔ kɛ o an bɛ taa an ka village la fantan den tɛ o la yɔrɔ papa ka ko kuma la ma n'ale ye min fɔ dɔrɔn o de bɛ kɛ koyi bi fɛn bisuru cɛ an m'a ye fɔlɔ kabini don an bɔra ekɔli la ne ye bisu ma ɲɔgɔn ye cɛ bisu yɛrɛ ka ko cɛ wa ko ka ca waati dɔw bolo an bɛ bisu sari laban de don koyi aw de nɔ don cɛ kalo joli cɛ san joli ani bisu bɛ ɲɔgɔn kan cɛ aw kɛlen don ka bisu to yen ne ye musomanin ta yɛrɛ ma n ka cɛ parce que cɛ bisu yɛrɛ tigɛlen fo bisu b'a fɔ ko an muso dama don mais y'aw ka fo waleya de o walayi ma cɛ n'aw m'a ta n b'a ta dɛ cɛ bisu ko in ka cɛ a kuma ka ca dɛ